بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. الحاج مادو دمبيا الحاج مادو دمبيا لبيك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دمبيا ترفوي تيامبالتا. بسم الله بكم. تبارك الله. الحاج مادو دمبيا. نعم. مكروباو كو سنوغا ماندي الله. الجمعة. سنوغو. اماندي الله. amandi alala ko ala manga sunogo ay ala te sunogo ema odi hato me kalfa ka gelene ala re be kalfa de ke ga re fene kalfa ke bagayre ala re kalfa ke bagaya kanga jantudi odi hato ko mogoni fumbe zanado fo ko ala man na mogoshiko dondo ala de la ka kalfa ke duchendo la aka saiba berele badola nga dondo akoko dairime alama den dairime ba di ima nga iku ka di ma itisakoro akombisakoro akontisakoro dondo aya kalfala kile sera kunche mo ber ale akela ka banat mamina donna ni joko ko nyinangara liko de kale ma fensoro ala ko ima fina ni ala krempe de bise wa ne de kalfatigi be di dairime beneblo wa manyina mo shiko ayo aflana nak Abdoulaye ko galontigala mandi famala galontigala amandi famala fama manga galontige fama manga galontige Abdoulaye benya do ray agelana noya eka anga chemfo mo koyde bela jirene bi kunda eka anga ke misali manga ngalon mi nyaire fiebe fie bela jirene ngalon kono ngalon be baye fie amba ku jelu muye ko jogo jugu ya amandi morila du o mai ko yu abla mai de amai mo lutanya do royewa na fura lo e jugu ambeta jombeta amblasra iblasra ba min pi itremene kata kabesra irla no o yere kera mo duleni min klenete abla e setorso abegela de Allah akbar. بسم الله نك عبد الله نعم اما فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بجمعه اكتوبر كلوت لتان سما فلان موا اندور بلان شرائر لا كانت ليرا امين يا ربي l'histoire فاسك فاسر service national des jeunes نعم tako worona ko olu bora wira la wa dimana kuntigere la are min fuina ako ayak awerke moye munu ne mo la damno ye jamana ko be mun kunka munu ne joro duruma no haklibu wira la mamunu fenani utesalaya mamunu beson ku wira di jamana yare kama wa ma lenu kanya shi jamana yare ma ama kofule munu fenani munu no olu benata forba baraka yoro la we bakile ani kemeduru ni bisaban kononton muso kemeduru ani mugani kelembala lojuruto mabina ni ani nani olu ba ala abla ni watina tajiko gele yare ma jamana fama ukumana ina fo DGCC ani OMAPA ani DNGM olu munu nolu be songo jatemnela ni watina ani mamunu be ni olu ba mirla ka foko taji benanga frelikela keleme ki ikanga ni freliche ma be munu ne olu be ko be la jeli en koloshi awye dantrelike ko tkelemba kan ka fo akeranye fanfema taji ko teke mko shinigela etuni kabedese de soirée à fond. Mali tribunal yemufo. Mali tribunal kumana. Nam. Tribunal numérique. Demse munu ni ulube ka alaje ka uka hakina di katla hakina mimbula katla ka mi condamnation en ligne kuto usinon la aka jarakuta odebe mbinu watila. Du koloko kan bi be do ka fo mi numérique nunye ode keleme ka sans robi. Sharia min be ni ube adama dum be la jelen tukola ni kren la ka ito isri no la ka hakinan fo o de be ka srasro bi demson fe munu ni olu ya ira ka fo ko ni te koyi ni de dambala no te koyi ni la bambala wire ke bi critical lawi wa wire kelembe ka fo critical ire ko min kanga ke keleme ka ubela jere mboloda ina fo sentence na nyikono ni wali mi ni bela jere keleme yere sa ko kela ire bako kololo bala de kren la abeke mamunu na wa ko abesuka keswabu ire ka moya ka anige bonyona mi ni wati mamunu ni olu ebingan kelawi ko ube tajire nofe
kada haka ni emme aba e donibata ni nyumba bila on la sam ambe o de bolo kambi mi anga jamana de unirem ke yirem nei awa bi ni mo se ka foko transition kuna ja fen ba la bi jamana de un sonendo ka uyirem ne ke ka foko segen ko here Nouvelle horizon kumana ni watina mali bi se ka ibolo bo teria ere ma joli no fe o kuma de bi mi ye dugujukoro nanfolo la lawi bi o temenen ko bi mi ye jamana keli ki bolo do woro bolo surasia jatu konna la nyingali keleme nasro o de fenete senawa ani irisila tako ne malite sensena ki ibolo do American jamana fene bolo wa o nyingali tumbaire jawkelaw munu mortani jawkelaw ye manlanu ministre ni mortani ministre ni shinimbe uka jamana che kunya nyana bolima uka masakaya achi tele ayrela ka kena malifa mo manyonya mortani ka munu ka butu dail nando malifa pela jelena ni amseka nya umma ka oro daile binyoyen be wulukele jade ni Abdullah sikatola binyoyen alebe wulukele ja sikofotola ni muketa chawlita to abula le soir de Bamako kumana anga armée abako jalatigi mgo wolomla munu garde nationale ko odu teke ko rapeu ko kajala akani fini kasamanga bukana ko uye dobe munu ni ulu ye jorobla kata ni usenye aba alisini aba utatugo madon wa umanda ntegelike ni ema ye mini Mohamed Ould Ghazouani aye chili mi ke kana anfa gerante min be maliani am mortani che ko mo be ka abla o minan kono eko utesensena ka laje min kan am jamana flama min fene kan jamana deun am se ka siginyoya gasi kana chen ani nyonche sikinyoya baraka nyoya o fene kana chen on te bila koyi kabako fadunya kabako kumana mararo mi be no kama ko grindinge murja mo ke se tikera o romasna la mafla turala wa so chama tasma dono lula ko jeni ko bantai jo fuya bafula be muso do flaniye ana ale turala sakinda refe mi tabara ko sika so marala sirabanga kasara do kera wa kara sababu ire tricycle do no moto ni sen sabatigi nunye ani moto sanili tigi olu fla olu tura nyona mafla turala wa ikara cheni barka bunya kuswe ba ambla ni jadi mi ne akara kalana kele buguni ko so mi ni ama olu sigire no ngonka etaji sigiroma kele o chuna na beseka ke so ere majo ni so sharia jorito ere manani turala ma sabalu jugna wa cheni barka bunya kuswe mi munguni kisechi sira ere la matan bi olu turala ma bismani fla olu jugna wa cheni no barka fene boyana dana do kuma la talinye l'indicateur du renouveau kumana ni watina motan jamana kono ya ira ka fo fargando bi ni watina ne muta anin kononto ko vallée du Rift ko vallée du Rift ni datim nena ka fo matan anin kononton sumaya do be sena o wat o nu ko vallée fièvre de la vallée du Rift o koni o yera ino donc si ça an koni an tay kan aklito an yera la kada kan siginyo ya yere sega keswa wi tamatama bebe kay dimano flan ni konche dokana ata yoro dola kado doka mais kalanko ere enseignement de l'histoire de la révolution française awa ni au kalan o lu sera mimbo ka bini 1789 au Sénat Manila famo koko mositse kito mogotaka ka bonola eko uma Francika nim kimeng uma adlo ka malita ka unyeflewa ode kumare abla ni watina mi taji nasro abe amfea nasro alakanalendo nasro adasilendo amfea nga juguya herema ani jawana dew ku shuka ke murti reka
ne o de nyin to do mo makala ka don adamaden fembe nyegen ba ko kan adamaden nyegen ba kono ko famo ye anga jamana yɛrɛ u ye maa dɔw ci minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli la i tɛ se k'u dɔn cogo si la u b'u yɛrɛ kɛ sannikɛla ye min bɛ se k'a to n'a sɔrɔ maa dɔw donnen bɛ juguya la jamana ma ani fanga ma ka fanga tɔgɔ tiɲɛ baaraw kɛ ni taji yɛrɛ minɛli ye accord n'o ye bɛnkan ye SOREM ale ye cakɛda ye ani min bɛ américain tɔgɔ la flagship Mali a bɛ komi Donald Trump ye hakilina min fɔ an ye eko an ma daji to a kan dɛ an bɛ ka a ko lajɛ ji ɲɛma dɔlen na taalen ɲɛ eko Mali ni américain jamana fɛnɛ bolodiɲɔgɔnma baaraw tɛna kɛ wa jamana fila olu ka hɛrɛ kama. Mali aujourd'hui kumana Bavier Touré ko a seginna ko kura FIFA ale kɔnɔ daba yɛrɛ fɛ a nana ka kara kan bi ale de commission min bɛ n'u ye sinɛmɛ ɲɛtaa ma ko u y'a ta hali n'a sɔrɔ a tun bɛ kaso la u y'a ta san 4 san 2025 san 2029 ani belebele minnu bɛ diɲɛ farikolo ɲɛnajɛ n'o ye balontanko kuma fɔ mais Bavier Touré a faralen don olu jama kan don n'a nataw la o man dɔ ye Amadu Jaje nin ye IHM ale kuma ye ko fɛnɛ ale diɲɛ mɔgɔbatigi kotigi dɔ fɛnɛ ye tuguni nin ye Mali ani gɛgɛlɛya min bɛ Mali la an ka jamana ko ko Mali na se ka mara wa ka daminɛ Musa la ka na Amadu Ture la ka na Jɔnkunda la ka na Ibrahim Boubacar Keita la ko mara kɛra kɛcogo min na mɔgɔ kan k'i kɔfilɛ mara kɛcogo la hali sisan mɔgɔ kan ka ɲininkali bɛ tɔnba de kelen bɛ n'a sɔrɔ an ka jamana ni a bɛ se ka mara. A bɛ se ka mara. L'indicateur de nouveau an b'o kuncɛ n'o ye. A bɛ kuncɛ n'o ye min ye indépendant ye ka sɔngɔw olu yɛlɛni ka o kɛlɛ DGCC a ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ station service la mɔgɔw ɲɛnama ni maa fɛn fɛn yira la a bila i bɛ ko sɔrɔ dɛ e ko kunnafoni teliman min na an tɛ dan nin yɔrɔ la. An b'o dan o yɔrɔ la. Indépendant y'a fɔ. Dakuruɲa kelen fɔ an ka Bamakɔ Bamaɲare kɔrɔlen na. Bamaɲare abila Bamako waati dɔ la ni samiya donda sera tan Bamako tu tigɛbaw kɛrɛnda ɲarew olu kun bɛ sɔnni kɛ abila sɔnni kun bɛ daminɛ Bafaro ni yɔrɔ sɔnni kun bɛ daminɛ Bagaji kɛnɛba yɛrɛ la Bamako bɛɛ lajɛlen de kun bɛ bɔ o la ɲarew u kɛlen bɛ ka ko kalifa minnu na olu bɛ bɔ olu bɛ na ka na u jɔ a ka saranganali kɛ ko k'an ka kɛ cogo min na ko k'an ka tɛmɛ ne jama bugugo cayara u wuli tuma u bɛ mɔgɔw lawuli u bɛ taama daminɛ suguba yɛrɛ kɔnɔ a donni kama Mali Bamakɔ a jagoko bɛɛ kun bɛ maaw bolo minnu ni olu ye dunanw ye a bɛ Siriyanw bolo a bɛ minnu bɛ Libanɛ ninnu ani tubabu olu de kun kelen bɛ so minnu bɛ suguba yɛrɛ kɔnɔ yen olu de kun b'o so ninnu sanfɛ u tɛmɛsenna u bɛ wari fili les problèmes devaient chemin u bɛ wari filiw kan u bɛ foli k'u ye u b'a fɔ n'a taara aw kɛ dugawu kan an ye nin minɛ a bila ye o sɔnni an kun b'a ye samiya donda la n'a sɔnni kɛra ka ban i b'a fɔ saburo ko samiya bɛ diya k'aw bɛ taa n'a ye fo ba la ka fili ba kɔnɔ ka fili ba la o ko mɛ n'a bɛ se ko k'aw t'aw kɔfilɛ a kɔfilɛ t'a la k'o de bare a bila kɔfilɛ t'a la dɛ wa taama tɛ boli tɛ a bɛ o de kɛ yanni aw kɛ se so taama tɛ boli tɛ ko dɔnkili dɔ fana bɛ Bafaro ni yɔrɔ n t'a dɔn dɔnkili dɔ Bafaro i ni yɔrɔ ye nin ye san o san kan kɛnɛ to bɛɛ b'o fɔ ɲɔgɔn fɛ u b'a laminɛ ɲɔgɔn bolo i n'a fɔ n'aw bɛ Magantaga la a bɛ min fɔ labayika Allahumma labayika e b'a fɔ k'a fɔ dɔɔni mɔgɔw b'a laminɛ kɔ dɔ fana kun bɛ yen min bɛ nin fɔ mɔgɔ tɔw bɛ a laminɛ o kɔ fo ka taa aw se yɔrɔ la kɔfilɛli t'a la mais ni y'o saraka bɔra san min ɲa a bɛ kɛ a kɛcogo la a bɛ san kun bɛ ɲa an m'o de filɛ n ko saburo ko don wa san kun bɛ ɲa wa i ka dɔn tiɲɛni tɛ kɛ wa samiya bɛ kɛ a kɛcogo yɛrɛ la suman bɛ sɔrɔ wa i ka dɔn lafiya bɛ na mais sɔnni a y'o dabila san dɛ sɔnni dabilara ko an bɛ yɔrɔ min na sisan ko nin de ye ɲare ko kɔmɔgun yan ye kɔmɔgun ko yan de ye kɔmɔgun ye ko kɔmɔ tun bɛ sɔn yan de kɔmɔ tun bɛ sɔn yan nɔ Ablaye hali mɔgɔninfin tun bɛ sɔn yan awuzubilayi Ablaye tiɲɛ don n datɔ kuma na
Mobili fi yɛrɛ ka sɔn ya. A bila adamaden bɛɛ kun bɛ sɔn yan. Alahu akbar. A dɔw yɛrɛ b'o fɔ. Fɛn e ma mɛn kɔmɔgun wa. Fɛn bɛɛ bɛ kɔmɔko la o. Fɛn bɛ kɔmɔko la. Awɔ. Alahu akbar. Dumbia. A b'a jite. Kanbɛn. Inch'Allah. Et si tout allait plus vite? Et s'il n'y avait plus de barrières? Et si tout était plus simple? Avec Pi, c'est désormais possible. Peu importe ta banque, ton opérateur ou ton institution de microfinance, tu peux envoyer et recevoir de l'argent instantanément partout dans la zone UEMOA, rapidement, en toute sécurité, et c'est gratuit dans ton pays. Pi, c'est la nouvelle façon d'utiliser ton argent. Pi, c'est pour tout le monde, surtout pour moi. Pi est une solution offerte par la BCAO. Rapproche-toi vite de ta banque, ton opérateur ou ton institution de microfinance pour avoir accès au service Pi. Move Africa Malitel, premier sur les bons plans. Ce 10 octobre 2025, rechargez par Pani, carte Move Money et profitez d'un super bonus de 200% valable vers tous les réseaux du Mali. Par exemple, rechargez 1000 francs CFA et Move Africa Malitel vous offre 2000 francs de bonus valable vers tous les réseaux du Mali. Plus vous rechargez, plus vous recevez. Faites le plein de recharge pour en profiter. Bonus valable entre 3 et 20 jours. Move Africa Malitel, un monde nouveau vous appelle. Sifiba, école Soba Folomi, Sigimeka Nyesing, formation en management informatique. Kasika Benouka, Kalan Saria Tachoui. Ani Kalan Bolofara Mungubulo. Nous, ka filière de formation ni Sigimeka Ben, Tia Kono Bara Okum Hake Kononala. Sifib Koko Ka Lasi Au Bela Gelima. Kunyine, Kubina Bara Bolo dans le programme Dodo. Kalanuka formation Tasira Ofe. Nous de intelligence artificielle IAI. Sifib, Ali, école Sobaye, Ugamba diplômé, Kemesra, Pik Nontoni Kononton, ou de Barason. Okum Kono, Sifib Bafoy Kakana au 3 semaines, licencié à l'étude master là. La dialyse lab la Lembenine, Murokeme Folam Munu 3 semaines, son Jigibina Ke Uluye, Kemesra là, Bidrubina Benka Buluka, 3 semaines Saraula. Now Murobe Kuna Fonumera la sa, Abeseka Wulelike, 76, 26, 36, 39, Walma 66, 75, 21, 13. Enfin, ni 15 abrou, Kasika Nyesing, Opamuka École Sobaïma. Labbaik Allahumma labbaik. Groupe Tam Clé le voyage Nyemaso Niso Djanenko Obada Abela Djanenko Kafonyina Hiji Sambafla Ani Mugani Nduru Abarau Adam Nenade Noé Tokosebongi Wa Tokosebe Abeban Maskalot Letan Sambafla Ani Mugani Nani Hukum Konala Bulkumadon Kausan Senkadiye Kai Hiji Laben Kake Ausawe Abebi Bulude Groupe Tam Clé le voyage Akerme Kaferetre Awe Noé Moussaka Boye Dogonibla Mimbe Fou Aula Plan épargne pèlerinage Akera Hiji ou Watasi Imura Anani Onauma avec Sababuye Aka Katama Nunu Dine Tama Oka Labe Hakrisiki Konala Mamunumbe Ni Ule Aubla Sarabawi Munumbe Dine Nyadon Olube Aka Boloka Ka Hiji Ani Imura Nyefo Awe Ni Nina Hiji Groupe Tam Kledu Au Sergentare Voilà c'est pas Chibula Blay Au point d'état ala ko ngambi ngaw ken ala anteme ko mana amita rojmana ala ko ngambe ala ko lusma ala ko mayra irana ce débat là je vais laisser à Bakary parce que Bakary aime ce débat là la même que le débat je laisse mais ako ambi gelia fin na bi ko M5 RFA no do akato buka ko lu borin kata ibeka mani ko mani fe mani ako depuis nous nana fo mania ule ibeka ge munga ko mo nyene bo me ufle ubuka sokoro machine bo parce que bisira kasonye ko le ko lide ko le ko bokko ko mais allez mo ko fula fama bagaruma de non ko mo bo suwe ni kajetu so parce que ufla anga tien fo nyone de ibeka bina mais ule ma fanga mo fama zoro de mo ke ministre mo ke premier ministre ule yere ni premier ministre mu ye shogel mu ule ka fama comment on l'appelle quoi là encore là. Il y avait un nom pour ce gars-là, j'ai oublié ce nom-là. Demain, Cheval Kokola. Oh, quand il était au sein de M5, il avait un nom que j'ai oublié. Peut-être quelqu'un va me dire ça. Hein? Donc, où lui est ni Cheval Mabéala, où lui est de Bora, où lui foule Bora, chaque mois, Kajetu, Ani Oulu Boroko, où lui où Uluko, faut ya que M5 RFP Koura. Parce que l'uni haklina ni shogel mon de fangal la sikelen. Donc maintenant, mais c'est vrai que Willy Kajoko nous nova là.
mais ka fanga soro luma do barala ni mun kerango fo la ma baka kuma o kawo mais bininge ulu de willa bina voilà mais non ni ay mo na soro udu na fanga na we fanga bara comme shogele ya bara ambese ku jela ko ma ya yu jela mais comme luma do fanga la ka fanga bara halibi ulu wuli ko bu kuma de mais ale ba fe ko munge gede awogu ni mandala ni halibakar bi so matuguni ka jama bo ka taxeli gidron kalama ga bagari ako bo kata gidron kalama kata sili ka fo ça va pas comment fait bagari tikma alhamdulillah ambe ngodi teramba fu mana ala hakimanda mbema kuma mvo kuma inde flyo depuis passé où depuis ako bismillah fo arhamani ne wala no makele ne fo no ne gele kula kuma politiquement no uldedo undo mona passé où adamene ay donc politiquement que M5 aurait pas bebala al syndicat tumbala non M5 répète politiquement voilà ay M5 répète faux a politiquement tumbala a association tumbala hala aslabe kulu tumbala politiquement kelente non c'est RMP M5 RP en follow non politiquement non lui il a parlé de M5 RP il a parlé de politiciens d'accord ne voilà mi fo ne va faire famille politicien ou le nord damne mundo basse ngamba fulu nodo donc mi constitution mandat de 10 le président taraka mandat de dama nasra mandat na mandat bana élection beke na mabara kanye avec boui na bara gagné c'est reconduit maintenant homme au mandat dit kadonga kuba constitution kono parti politique a non pas donné le mandat c'est le peuple qui a donné le mandat c'est le peuple qui a donné c'est pas les politiciens c'est ça donc homme constitution kono au cher constitution kono famille fo cher constitution kono ka fo ko mandat de dit car sama je vais de beaucoup voter ni jam votera yi au pour ben mandat ke ni mandat bana watimna mandat kura ni jama so mandat kura dama nous ma so te mandat vrai dama non au continuer de créer ko na ye mandat dama na baraka ni baramanya na mandat soso yamaria bobola ka bobolon ka fa tout son c'est ça avec constitution française voilà maintenant c'est ça ni e mandat dit doma ko na mandat massi outla ka botuni ka fa ko mana ko mandat écourté ko mandat jo ka tamo ke ka mo mobiliser ka mo ko labo ka fa onke ni sura sunana ko anana parachevé c'est vrai parce que on est à Tiendamine, on n'a pas parachevé. Il était le président du comité stratégique. Voilà. Donc maintenant on est à Tiendamine follow. On est à Tiendamine parce que dans le président élu là pour un mandat, au pendant mon barrage n'a manié ni formaké. Au pendant chez Balao, son Balao. Maintenant on pourra éliminer. Kafon kari kafon comme gold labo kafon gay. Assemblée jinna kafon gay. Après on impéqué. Maintenant sur le son d'accord. Comment aïe ya barrage Tiendamine. Amna non on va achever. Ils sont venus achever. Ça s'arrête là. Donc ce mouvement a mis fo angol tel mi fo mi mboro kumana ka mouvement franyonga ambe ya bora fo politiquement bala syndicat bala fe bala ani dine ma bala fo e ka mo bala voilà c'est ça mama franyonga société civile mama franyonga o de boy e ka mo fo e ka dine ma ibi pa ngol mo fo idala ani ka dine ma bala d'accord ko était dine na akaye donc maintenant ma fo passer vous o be de tara botuni ka fo okmana habita hein faut que ta si enveloppe nabi otati atla ka du gouvernement là akla ministre wiye aw mamunta on ta silim almami ma ministre ya almami ta mo sili boulevard ka blaj mena gitron blimaka ma problème de mo kalamo oh bekeli donc maintenant ma do ministre là atla ka gori so ma do catholique tellement mo ministre là hein donc mi stratégie président du comité stratégique alors comité stratégique ma premier ministre bien veroj mais kasumba aïe avec Kasola Bomba. Avec le corps. Avec Kasola Bomba. Aïe, ne va pas la Kasola. Kasola Bomba, oui. Comme primature là, Tata Kasola. Oh là là là. Donc voilà Kasola que président. Nakanuma. Ma fa mi klemina o ka bo ka sibiri ka ta kolona. Ouais, donc fana kolona kisasa. Ka bo primature là ta Kasola la. Ko dora tede ki no mine be ku ye fasu wardu. Ndama da na makai folo. Ah, dara la. Ngoti ngana makai folo. Wala makai folo o koni o ka bodi sibila kata ko lono ya potula otache donc maintenant ni jamana la situation bi donc lu fi Angleterre nu shimanga blé man nu shité bi nu shité bi voilà ma fo ubi kasola du mo tekal se mu tungala nu jina la ko Angleterre nu jina bagari et c'est que vous quand même ajita ngla chama mata kasola
ñu afuka chamante e ma foko ya to ko Sénégal bala Sénégal Lucia non ils ont signé alors on ça là les syndicats e ma foko ama dinam ko bala wa dinam ko jolu kasola jolu kasola non ukanyema alors au bla dinema mutumbala ukanyema file tungana utara maintenant chama to biawo syndicat uli utafamu ils ont cité impact social pourquoi c'est leur intérêt non c'est leur intérêt pour leur intérêt donc c'est au détriment de l'intérêt national de l'intérêt du peuple voilà de l'intérêt public donc là c'est très grave. C'est très grave. C'est pas grave. Aujourd'hui, ils sont en train de non, c'est pas grave. Aujourd'hui là, ne pas aujourd'hui. En réalité, c'est une réalité. Au point il y a pétrole, il y a depuis l'évolution de la CCSAMA. Donc, Mamoundo, Outubemi Bi. C'est ça la question. Dobi Kasola, Dobi Tungala, Dobu Kasokono. Kasola, Minu Dugukono, Minu So, Ubemi. Uga Bobi. Oukmale. Abdoulaye. Comment le tuer? Sinon, Moutaka, comment le tuer? Comment le tuer? Ne va y dans tous les cas, ne va bien qu'on voit Blay. Donc, à ma faveur du territoire, au point à niveau de TFM Globangana, au point à Jamala Flay, situation, au point à Kouni, Nanaï, au point à Miye Chukorba, Tatola, au Kuala, demain. Donc, moi, je pense que à la Balaga, demain, donner. Font fait. Ay herege font fait de ma nous là dans contrôle là. Quand là, quand Bourja Blay, à Beladjere Molo Seragambi. Abdel Molo sera rapide. Que sur le au bout là. Lema bo boule de. Et ya fo. Nebe afamu kata anglim kan. Donc ni ala jabe komi ma chama ni misalendo. Kewale mina kera ibekala. Bon fana sur la mon fait, ou sur la peut-être transition mais ka gérer chogo mi fana la. Donc nebe ni mi fo ni bête menen ko fait. Aux autorités actuelles au cas dont jamana be tabolo min kan. Aujourd'hui, le vrai problème du Malien, au cas Nyeshin Ama. Parce que Ninkuma et Beba ira kafo bien me wakatimna. Yoro galea kukuma fin kafo. Au bay 6 ans de parce que Morobeka Mounye, ko Ibeka Wuli Kerebeka no fait Kumununa, ko Kubeka Kesaminga Jukunoye. Donc ça veut dire que, au Keleundo, soit Mausran, ou soit peut-être Morobuku Bounia, ou Morobu fait. Donc au conflado. Ça va la voir. Ah, ça va. Ça va la voir. Non, mais qu'est-ce qu'il faut que. Je dirais que ça me ressemble donc au doit il est où et va se renforcer ça n'est vous aïe sera ne faut falloir là ou soit me ressemble ou soit me beaucoup bonya ou kadi mo aïe iko mo o kadi mo bonya asabana mo bisra voilà o donc sera ni mo abaxi ba fo mo kumasa mo bisra ko ta kaso o donc ni au fin beladje ou le refena la ça donc bi l'essentiel c'est quoi? Kasika essaye que jamana bla fenge kan. Amba do difficulté fait be non. Nous y kela ou gelaya ou nous y fin ou mais il faut faire face à l'essentiel. Il faut faire face à l'essentiel. Là qu'on veut faire galendo. Ma o mo mboro ko be ka ta yela fala mangake. Nene u kumbe ba fo nan tumba do. Abi bakari bamananganda ndio ne tumba don to korolo ngone koroboro ay nin tumba don yo fole koroka ko nan tumba do abketa ango aywa o ko ala kana machine mi se ka kelena sinon o ba soro nyumane bitimble Yusuf Kane Gabon ko ale afu ko sira ko dugu sira afu ko sira te ko depuis Moussa wati la fobi téléphone te sira bu afu jali madugu le yoro bu ngala ko kulikoro ka ta fan manifeste ayo to ne mo sebe donc sera ko fana ça c'est il y a pas de route au Mali on le sait même à Bamako Dieu là lui demande mais c'est bizarre quand même c'est un pays bizarre le Mali depuis 66 ans qu'on a l'indépendance il y a pas de route entre Bamako et Tombouctou entre Bamako et Gao entre Bamako et Kidal et on va où hali sira mun be segu Bamako sika so were chene sira kele mun kanyi wo Bamako kulikoro sira baka chensa tuma dole ni bora itara jamana ang krefe jamana ni sira ni na do bi condition ba ni est-ce que ay indépendant wa dikene est-ce que amma faden kene ka est-ce que an ban yema da mo ulikama odo bakari tara biya nana ko tia ko nyera antikele ko non ko depuis la borom malida alini autoroute fo biya bakari flede il tira comparer où tu sais où honnêtement hein on va tenir à fort règle ayo akuma babulu je crois que c'est là que d'une manière générale un min fon na mo fofo yere la non c'est là que développement Israël
Donc, Nishinga ke ama. D'abord, la capitale même, et, ni poussière tchalinga, no tcha, d'ore tesserarité. Sinon, ni sera oubé, non, coup entretien, mais qu'à ketchoula. Non seulement d'abord accident, avec Chamambo Ola, au kele douer avec là, ou ailleurs, à Nyona. Donc, nous, kera, ama fo, Jamana Soroera, Baïroua. Et puis, la sécurité, et jamana denga sécurité a joro ka bola koju siranta na mo dama mimbe no nu bonne na unina atsega compter donc bi andan défi mambolo aka chankoi on a tellement de défis à relever. Donc moi je pense que pour le développement du Mali là ngaka anjo forogo fu jamana stabiliser quoi parce que là ko fodi va devenir non on est jamana stabiliser. Oh voilà, on est question là. Angala ina ka angala ina ka jona, à stabiliser jona pour que vraiment. Mais pendant que le pays était stable là, pourquoi ne pas fait? Donc voilà, tu vois tout maintenant, on courant de là ça. Comment la pense les gars. Donc raison pour laquelle j'ai dit angana tout transition engagé en kuju. Na jana kuju ame pour l'ombre. Antelo ça. Ah non, de faire de maintenant. Il faut de transition au lieu de faire de maintenant là. Ça dure, ça devient dur. Maintenant, c'est ça. On ne peut pas parler de développement dans une transition. Quand tu transition, on n'est plus dans une transition, ça. Les étudiants vont mourir là, ça. C'est en gros transition, ça. Parce que t'as fait qu'à Famoudé. T'as fait qu'à Famoudé. Et les banques à Famoudé. T'as fait qu'à Famoudé. C'est en gros transition. Haute transition. Donc, ni c'est en gros. Barakalenge. Et dans ce gros, Barakalenge va faire transition. Transition, Nalbi. On doit chercher un nom, il y a longtemps que je dis. Non, les noms est trouvé. C'est des présidents de la transition. Non, je n'ai pas dit que je n'ai pas dit transition. Mato la star. Président de la transition qui a 5 ans renouvelé. Alors, voilà. Amanga Chukuchuku. Allah est Bakary Sabalissa. Non, appelez-moi à mi foyer. Moïka Sabalissa. Ne pas la logique des foyers. Ne pas la qualité des foyers. Aïe, Moïka Sabalissa. Non, fait. Moïka Sabalissa. Sabalde, ne pas la Sabalde Kumafo. Parce que Sabalde Kuma est mis dans une transition de l'Abdoulaye. Anna duré Djana Chukuchuku. Une transition de Korobi. Voilà. Raison pour laquelle, Mamoudou Mamoulabi, Ali Chine, faut des présidents de la transition. Oui, le conseil de la transition. Oui. En transition de Kono. C'est Kalamata. C'est en transition Kono. C'est en transition Kono. C'est en transition Kono. On est dans la transition toujours. Oui, mais Bakary ça. On est dans la transition. Oh, Bakary ça. Au transition Kono. Ameka 5 ans renouvelable fort. Nous et Katao. Donc au bébé de au Kono. Tant que élection m'a passé. Tant qu'on est dans la transition. Voilà. Donc à mon développement. Tant qu'élection m'a on est dans la transition. Tant qu'élection m'a il faut président de la transition. Donc et comment baïra c'est ça. Et comment baïra c'est ça. Un développement ko il faut berga c'est. Voilà nous devons passer parce que transition avec un barat développement yo. Avec un barat de depuis na ko ya objectif fo bara nga ka anno sur doro ka voilà na so to ka nous to yo voilà maintenant transition yo de ka bara yere ke dans une transition va baliser des donc si maintenant si on retourne maintenant à l'ordre constitutionnel à l'ordre normal des choses dans ce que nous comprenons pas cham c'est que donc développement ko ma jox so li bon jo fa transition de ka ba transition bana n'andona phase quoi comme là on a pas sur la développement on peut passer maintenant à ce développement là on peut passer maintenant à faire des routes Bamako Tombouctou Bamako Gao Bamako Tamake on se look mais tant que on est dans la transition on se look ici c'est là on sait qu'à couler I'm saying you don't know kule alhamdulillah non ni 5 ans de transition. Je n'ai pas besoin de gâter mes salives. C'est pas la durée qui fait quelle est la différence entre écouter et entendre? Voilà, Bakary. Quelle est la différence entre écouter et entendre? Voilà. Écouter et attendre. Quelle est la différence? Voilà. Tout fait pas une chose sur d'amener. Pour le clébé, une chose là. C'est de bonne guerre. Voilà. Je dis quelle est la différence d'abord entre écouter et entendre? J'entends Bakary de loin. Voilà. J'écoute Sekou. Quelle est la différence? J'utilise les deux mots pour toi. J'entends Bakary de loin, mais j'écoute Sekou attentivement. Quelle est la différence maintenant? J'ai utilisé les mots maintenant. Écouter, et ça c'est quand peut-être l'interlocuteur nous va comment adresser et là.
Donc, ça, c'est, tu écoutes la personne. Écouter. Mais entendre, ça, c'est quand tu entends. Peut-être c'est pas adressé à toi, mais tu entends quoi? C'est simple. Quand Bakary est dehors. Dehors, oui. Il parle, j'entends. Tu entends, oui. Mais je ne sais pas ce qu'il dit. Souvent, j'entends la voix de Bakary. Je sais qu'il est en train de parler. Mais qu'est-ce qu'il a dit? C'est ça la question. Ça, c'est donc, entendre, oui. c'est une façon passive d'écouter quelqu'un sans comprendre, de prêter attention à ce qu'il dit. Oui. Mais tu entends le bruit, tu entends les sons. Ça, c'est le bruit. Et écoutez maintenant. En entendant, tu peux comprendre. Oui, tu peux comprendre. Tu dis souvent. Mais quand on dit écouter, on dit c'est prêter attention pour percevoir ce que ton interlocuteur dit et comprendre. C'est ça le mieux. Quand Bakary parle dehors aux gens, c'est pas à moi, donc je sais que Bakary parle, mais je ne l'écoute pas, je l'entends pas. Tu entends sa voix. Ici, j'écoute Bakary, Bakary m'écoute pour dire ce qu'on dit. Oui. Ok? Les auditeurs, quelqu'un qui écoute la radio, qui de passage, qui écoute une radio, on est en train il nous entend parler, mais il ne sait pas ce qu'on dit. C'est ça la différence. On peut entendre sans comprendre ce que l'auditeur dit. Ce que la personne dit. Mais quand tu écoutes, tu prêtes attention. Donc tu peux comprendre et tu peux discuter. C'est ça la différence. Sinon on peut écouter aussi sans comprendre. C'est difficile. Difficile. C'est difficile. Difficile. Non. Dentro ta classe, le remettre le cours qu'on a vis-à-vis, va fouiller. Autant été. Là, ils ont entendu. Mais pas entendu. Non, parce que ça, comme on va dire, ça. Mais je m'appelle ça. Donc, le maître va fonder vis-à-vis, il a écouté où? Dans ta femme. Ça, c'est autre chose. On peut écouter. Dans la notion de l'écoute, on dit qu'on prête attention à ce que le gars dit. C'est ça. Pour essayer de comprendre et de saisir et de déchiffrer ce qu'il dit. C'est ça. L'élève n'a pas compris. Il a écouté, mais il n'a pas compris. Il a écouté, mais il n'a pas compris. Voilà. Maintenant, on peut écouter sans comprendre. On peut entendre et comprendre sans comprendre. Et même comprendre également. C'est bien. Voilà. Ils vont continuer la discussion. On dit, celui qui crie se fait entendre, mais celui qui parle se fait comprendre. Celui qui crie se fait entendre, mais celui qui parle se fait comprendre. Se fait comprendre, oui. Voilà. Oui, tiens. Et le 10 octobre 2006, la graine de division atteigne la presse du Mali. 2006. Oui, fermeture provisoire de la maison de la presse par le commissariat du 2e arrondissement suite à des débordements créés par une crise pour le contrôle du comité de pilotage de la maison de la presse qui était à l'époque à Dar es Salaam, à la rue 617 porte 19, l'actuelle école de journalisme. Voilà. Après le président Salou Yatara, on devait choisir quelqu'un qui va diriger. Alors il y a 2 camps qui ne sont pas entendus. Ils sont arrivés jusqu'à des querelles. Donc le commissaire a préféré fermer ce jour la maison de la presse. Malheureusement. Voilà. C'était entre Sango et les autres. Maintenant, aujourd'hui c'est mon petit frère qui gère la maison de la presse. Il s'agit du petit frère de Bakary qui vient de Ségou, Bandjougou Dantelhaj. Avant lui, il y avait... donc, aujourd'hui, mon petit frère, c'est ton petit frère. Lui, non, c'est mon petit frère. Mon petit frère, c'est ton petit frère. Non, c'est mon petit frère par l'âge. Pas parce que c'est ton petit frère. J'ai compris. Bandjougou est Ndogoni parce qu'on corona. C'est pas parce qu'il est Ndogoni. J'ai dit mon petit frère et le petit frère de Bakary. Moi, mon propre petit frère, c'est Bandjougou. Si mon petit frère, c'est ton petit frère, la relation est bien. Très bien. C'est bonne. Voilà. Il y a Draman Alou. Non, il y avait Makan Konaté. Aïe, Draman Aliou Koné et Bandjougou Dante. Voilà. Bandjougou Fora Dara de ko. Voilà. Voilà, parce que. Dara Fana Fora Makamko.